Bienvenue sur l'ASPEM TV, la voix et les mouvements du grand prêcheur d'Ansarudine du Mali, du nom de Cheikh Ali Badara Sangare. A y'aw bisimila TV ASPEM jabarani sanfɛ, ale min ka baara bɛnnen bɛ an karamɔgɔ ka laseliw bilali la aw ɲɛkɔrɔ. Silamɛ jama bɛɛ bi girin Badara Aliyu Aliyu Sangare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كل من عليها فان وكل نفس ذائقة الموت. Ni Ala sɔnna, nazara kalo tile 19, san kalo fɔlɔ, n'o ye janvier kalo ye, san 2025, an fa n'an karamɔgɔ, ni o ye Fadilatu Ɛsɛk Ali Badara Sangare, a ka kalanden, ni o ye Alasani Bagayɔgɔ ye, ani Karim Bagayɔgɔ, u fa, ni o ye Ba Madani Bagayɔgɔ ye, Dabama ka wele sela a ma. Ɛsɛk Ali Badara Sangare a n'a ka délégation ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin dugu la min ye Buguni Keleya mara ye, dugu la min ye Folona ye, ka na dugawu don kɛ o kɛnɛ kan. Media ASPEM ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu tun bɛ kɛnɛ kan, ne ni aw, an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmada kɛ o la. An bɛ Fatiha ta ni ka baara daminɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين Sangare. Ayiwa silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la, Ala ka jamana kisi. آمين. Ala ka jamana taga. آمين. An bɛ mara min na, Keleya, Ala ka jidi. آمين. Folona, Ala ka bɛɛ sabati yan. آمين. Sigi kun ye cɛkɔrɔba min ko ye, Ala ka saya kama lafiya ye. آمين. Ala ka saya kama lafiya ye. آمين. Ala ka dayɔrɔ nɛɛma. آمين. An yɛrɛ minnu b'a kɔ ye, Ala ka barika don an na. آمين. Ala k'a kɔ barika. آمين. Ala k'a ɲɛ barika, Ala kɛra bonya kama. آمين. An karamɔgɔ kama, sɔlila. Salim Sangare. N'an gɛlɛya, n'an bɔra yen, نعم. su in na, n'a diyara Ala ye, آه. ka bɛn dimanche don, Tiɲɛ. Nazara kalo tile 19, نعم. san kalo fɔlɔ, آه. san 2025, Sangare. an bɛ Keleya mara kɔnɔ, Tiɲɛ. Buguni mara kɔnɔ, آه. an bɛ dugu la min ye Folona ye. الله أكبر. Bi su in na, an bɛ Ala ka hɛrɛ sigi la, Tiɲɛ. n'o ye Ala ka latigɛ ye, آه. o min bolila an ka Folona yan, نعم. n'o ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman, آه. Madani Bagayogo, Tiɲɛ. Dabama ka wele y'a sɔrɔ, min tɔgɔ ye saya, الله أكبر. saya min ye wajibi ye Ala fɛ آه. dafɛnw kan, آه. o sera an ka cɛkɔrɔba ma. Tiɲɛ. Dumiya, o saya in kɔfɛ, نعم. an y'a kanu ka bɔ an sigiyɔrɔ n'an kɛyɔrɔw la, آه. ka n'an ɲɛ da an baden Folonakaw kan, Tiɲɛ. ka n'an ɲɛ da an baden Bagayɔgɔlakaw kan. آه. An n'u jɛra silamɛya jɛ min na, Tiɲɛ. an n'u jɛra maaya jɛ min na, نعم. an n'u jɛra kalifaya jɛ min na, آه. o jɛ bonya kama, ka na tɔɔrɔ min b'u kan bi, آه. an n'u ka jɛ ka tɔɔrɔ tila ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ. Ɲɛnamaya ye sababu de ye. Tiɲɛ. A b'a kalama cogo min na, anw ka baara ye wajuli ye, آه. su ni tile, ka mɔgɔw wele ka na Ala ma. آه. An balimakɛ, Tiɲɛ. n'o ye Karim Bagayogo, Tiɲɛ. a y'i to tuga de la ka ne ka weleda kan mɛn آه. télé sirifila la نعم. ani intɛrɛnɛtiw kan, آه. k'an kanu Ala kama, Tiɲɛ. k'an wele k'a fɔ: "Karamɔgɔ, an b'i ka wajuli lamɛn. آه. An y'i kanu Ala ɲɛda kama. Tiɲɛ. An y'i kanu an karamɔgɔ bonya kama." Tiɲɛ. Karamɔgɔ Ali, ni se bɛ ne ye, ne bɛ baara bila ka taa kalan la i ka so. Allahu akbar. Nka Sangare. n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, jigiw da bɛ n kan, n den ka yɔrɔ sɔrɔ bilen. Nka pour que k'e ka yɔrɔ sɔrɔ, n bɛna kuma n balimaw fɛ ka n dɔgɔnin dɔ d'i ma kalan na, i k'o lamɔ, i k'o jogo don, i ka kuranɛ ni alako don o kunkolo la. Wallahi Sangare. O de kɛra sababu ye, a ye a dɔgɔkɛ bila ka taa, n'o ye Alasani Bagayogo. Allahu akbar. An fana ye cɛ in minɛ Ala kama, k'a don an sogo n'an golo cɛ, k'a fara an denw kan, k'a mara Ala ɲɛda kama. Karimu ye nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ ani ne ma ɲɔgɔn ye ɲɛ la fiyewu. Ni a bangebaaw ka jɛ ye yan, Allahu akbar. ni Ba Madani ka jɛ ye yan, ni Bagayogo bɛɛ ka jɛ ye yan, ni Folonakaw ka jɛ ye. Ɔ, Ala sɔnna, Karimu fana nana Mali la. A nana ko Mali la, a taara Bɔɲɛ fɔ Doyila n sigiyɔrɔ la, ka taa Bɔɲɛ n yɛrɛ faso la, Sirakɔrɔ jɛda la. Allahu O akbar. tuma a kɛra bonya ye o la. Sisan a ka kɔɲɔ senfɛ, n yɛrɛ ye baara bɛɛ bila ka wuli ka bɔ Baninkɔ Doyila ka na Folona yan, ka na n sen jɔ kɔɲɔ kɛnɛ kan ka dugawu kɛ. Ɔ, o kɛra sira doli an ni ɲɔgɔn cɛ. An y'a yira bangebaaw ni balimaw la, n k'an bɛɛ de ye kelen ye. Ni lahala min bɛ yen, u k'a ɲɛfɔ. An jɔyɔrɔ ye min ye, an b'o kɛ. Ɔ, Ala fana sɔnna. Allahu akbar. Cɛkɔrɔba ntanyani nana se, u ye ciw fɔ an ye k'a fɔ cɛkɔrɔba ka kalifa minɛna la. O y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ farigan na. Ne yɛrɛ ye kalo 1 kɛ, n tɛ wajuli kɛ diɲɛ yɔrɔ si. Allahu akbar Sangare. Ɔ, a ka ca san 20 ye, ne tun ma deli ka kalo 1 kɛ diɲɛ yɔrɔ si ko n ma wajuli kɛ. Allahu akbar. O bɛ san 20 bɔ bi. Mais ne ye kalo 1 dafalen kɛ farigan de la, n tɛ yɔrɔ si sɔrɔ. Allahu akbar. Ɔ, n ye layidu min d'a ma, n ko bɔn, n ye kuma mɛn. Bi an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye yan. An seko ye Ala wele min ye, an b'a kɛ cɛkɔrɔba ye yan. An seko ye dugawu min ye, an b'a kɛ cɛkɔrɔba ye yan. O yɔrɔ la, n ye ci fɔ an ka geribu bɛɛ ye. N ko Madani Bagayogo fatura Folona, an ka Ala wele. An seko ye Ala wele min ye, an y'o kɛ. O kɔfɛ, tile 40 sarakati bɔ, o y'a sɔrɔ farikolo lafiya kɛra. Mais ka to farigan kɔnɔ, wajuli minnu nana, karamɔgɔ Ali, taa n ka dugu la, taa n ka dugu la, dugu 100 ni kɔ papiye bɛ ne bolo. Allahu akbar. Dugu 100 ni kɔ, a si tɛ mara kelen kɔnɔ. Siga t'a la. O tuma, o dugu fɔlɔ tournée, an y'o daminɛ sisan ka taa Kulukoro région na, dugu la min ye Banamba. An ye Banamba, Gana, Bamanan kɛ, ka Nbakarila kɛ, yanni ka na a tɔgɔ ye di, Tuba kɛ. Ɔ, ka boli ka bɔ yen sisan, ka na n k'an bɛna an sen jɔ yan, ka na an ɲɛ da aw ɲɛda kan, ka na dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, ka dugawu k'a kɔ ye, ka dugawu kɛ nin dugu in ye ani du bɛɛ ye. A ka kan. A k'a dɔn ko saya min ye cɛkɔrɔba sɔrɔ, a kelen doni tɛ, an bɛɛ doni don. Wa sesi t'an si ye Siga t'a la. fo dugawu. Ɔ, o de la an b'o dugawu de kɛ kuma bɛɛ. An y'a kɛ aw kɔfɛ, Ala b'o seereya. Mais an bɛna ɲɛ da ɲɔgɔn ɲɛda kan, ka tila ka segin a kan aw ɲɛ kɔrɔ. Ɔ, yan'o dugawu cɛ, n k'an fana bɛ ɲɔgɔn hakili jigin saya la ani Ala la Allahu ani balimaya siraw la. Sangare. O tuma, a den min b'anw bolo mara la, aw den tɛ, anw de den don. Wa an ye den in minɛ fana sɛbɛ la, wa an b'a mara fana sɛbɛ la. Wa o den de ka kalan bɛ kɛ sababu ye k'a ka du yira sini. Sangare. O den de ka kalan bɛ kɛ sababu ye ka cɛkɔrɔba bɔ bolo la sini. O den ka kalan bɛ kɛ sababu ye ka bangebaa ninnu bɛɛ bɔ bolo la sini. Parce que Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a ko sadakatiri jariyati ye den ɲuman sɔrɔ ye. Allahu akbar. Mɔgɔ min ye den ɲuman sɔrɔ, den ɲuman min ka ko bɛnna Ala ko ma, o ka Ala ko, Ala ko, o bɛɛ baraji i kan. Allahu akbar. Siga Ɔ, t'a la. cɛnin bɛ kuranɛ tafsiri, kuranɛ kalan, kuranɛ arifu kelen o arifu kelen, a b'o kalan min kɛ, bangebaa b'o baraji sɔrɔ bi kaburu kɔnɔ. Allahu akbar. Siga t'a la. O tuma, o la den ɲuman sɔrɔli, walima den sɔrɔli ka bila Ala ka sira kan, foyi ma mun n'o ye. Allahu akbar. O ye belebele. O tuma, an fana wulila ka na, an n'an ka délégation, hali ni diɲɛ bɛɛ ma se ka na, an b'an seko kɛ. Allahu akbar. Kɔɲɔ la, anw nana, an mɔgɔ 2, o kɛra ni n ka garibukɛ Imamu Janginɛ. Mais ni sen in, an nana ni mobili yɛrɛ de ye. N ko fo an k'a lajɛ, n'an nana fana ka dakuruɲɛ 2 fɔ ani ka dugawu kɛ. Allahu akbar. O tuma, Ba Madani ka saya, doni don min bɛ da Ala yɛrɛ kun. N'i y'a bɔ Ala kun k'a kɛ fɛn o fɛn ye, i tɛ bila yɔrɔ sɔrɔ a la. Allahu akbar. O tuma, an b'a di Ala ma. An fa an'an ka cɛkɔrɔba in, a ye dɔɔnin fana kɛ koyi, parce que ɲɛnamaya bilama bɛ yɔrɔ min na bi, hali san 30 sɔrɔli kɛra baara ye. Ɔ tuma, ale fana ye si hakɛ min sɔrɔ bi, aa, an kan ka Ala fo, parce que a mana kɛ cogo o cogo, 70 ni kɔ, a b'o sɔrɔ. Allahu akbar. Siga O t'a la. tuma, dɔ sɔrɔ la. A mago bɛ min na bi an bolo fara, o de ye dugawu ani sarakati. Ɔ, yanni an ka kɛ kulo bɔ ye k'an ta tiɲɛna, walima ka kulo bɔ k'an ka du cira, walima ka kulo bɔ k'an mago sara la, an ta ma tiɲɛ, du ma ci, an mago ma sa. Allahu akbar. Ala ye a ka latigɛ de boli. O tuma, an fana seko ye dugawu min ye, an b'o de kɛ. A mago bɛ dugawu de la. A mago bɛ sarakati de la, mais a mago tɛ ɲɛji la. N'a y'a sɔrɔ ni kasi bɛ Madani wuli ka bɔ kaburu la, a bɛ don yɛrɛ ya? A tɛ don a kɔnɔ o. An bɛɛ bɛ jɛ ka tulo b'o kɛ. N'a y'a sɔrɔ wari b'a wuli, hali ni wari t'an kun, an ni waritigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn. N'a y'a sɔrɔ sanu b'a wuli, an bɛ jamana yɔrɔ dɔn. Mais Ala ka saya ye wajibi ye, kuranɛ ko ten. Ɔ n'o tɔɔrɔ y'an sɔrɔ, ni aw fana ye garibu sɔrɔ min bɛna aw hakili jigin o saya la, o b'a to saya bila yɔrɔ tɛ ka sɔrɔ, an bɛ bila yɔrɔ sɔrɔ a la. Fɔlɔ, an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ cɛkɔrɔba ye, Ala ka saya kama lafiya ye. Cɛkɔrɔba, Ala ka saya kama lafiya ye. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma, Ala k'a kɔ barika ya, Ala k'a ɲɛ barika, Ala k'a kaburu nɔrɔ, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka du kɔnɔ, Ala kira bonya kama, an karamɔgɔ yɛrɛ kama, sɔli ala Muhammed. N'an gɛlɛn, n'an bɔra yen, n bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Layi rajim, sɛtanɛ man ɲi. Sɛtanɛ kɛra farila kerubɛn ye Ala fɛ ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la. Foyi ma sɛtanɛ ta tiɲɛ yɛrɛ bonya kɔ. O tuma, a y'a yɛrɛ dɔgɔya, a y'a yɛrɛ dakɛ ni jɔn ye, a kana maaw dɔgɔya. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ maaw bonya, Ala b'i bonya. Wa mɔgɔ o mɔgɔ ye jɔnw dɔgɔya, Ala t'i fɛ. Ala yɛrɛ ye jɔnw da k'u bonya. Ala ye mɔgɔ bonya dɛ. Bonya fɔlɔ min nana mɔgɔ kan Ala fɛ, Ala ye an da. Ŋaniya min bɛ e kɔnɔ, a y'o to i kɔnɔ ye. Ŋaniya min bɛ nin kɔnɔ, a y'o to o kɔnɔ ye. Min bɛ ne kɔnɔ, a y'o to ne kɔnɔ yan. Min bɛ nin kɔnɔ, a y'o to o kɔnɔ ye. Ni Ala kun mago bɛ an dɔgɔyali la, a tun bɛ an ŋaniya da an den kan. N'o kɛra, i b'i tɛgɛ don dɔ bolo, n kalenna Ala la, n'i y'o ye, i bɛ boli. O tuma, Ala ye jɔn sutura. Ɔ ni Ala y'an da k'an sutura, an yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sutura. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw lebu, Ala t'i fɛ. Wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw ka jogow dankɛnɛmaya, Ala t'i fɛ. Nka ni min yɛrɛ y'a ka jogo dankɛnɛmaya, Ala ko ko k'o fɔ. Ɛ ko kuranɛ ko tabati yada abi lahabi, ko abi lahabi bolo fila halakira, a yɛrɛkun bɔnɛna, a ka nafolo ma foyi ɲɛ, a ka ɲangata la, ko a n'a muso jugunin min tun bɛ dɔgɔ toli ka t'o to kira ɲɛ sira la ŋɔni na, Ala kalenna k'u bɛ jeni tasuma na min ɲagalen don. Mais Abu Jahili, Abu Lahabi, o kelen tɛ kafiri ye o, mais o y'a ka kafiriya dankɛnɛmaya kɛnɛjɛla ka Ala kira la, Ala y'a lagosi kuranɛ kɔnɔ. Ɔ ni mɔgɔ min y'a ka jogo juguya dankɛnɛmaya, o bɛ lagosi sɔrɔ. Nka ni min y'a ta dogo, kana k'o jogo gundo bɔrɔtɔbaa ye. A ye ɲɔgɔn sutura, Ala b'a sutura. A ye ɲɔgɔn bonya, Ala b'a bonya. Muso k'i suli cɛ ye, cɛ ka kɛ ladiri ye, wa den k'a suli bangebaa ye. Mɔgɔ k'i ka karamɔgɔ bonya. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw bonya, Ala b'i bonya. Sɛtanɛ ye Adama dɔgɔya, Ala y'a dɔgɔya. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. N'an bɔra yen, bisimilahi rahmani rahim, an y'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Dumiya, Ala de y'a da, wa Ala b'a ban. Ala ko ne Ala kalenna n ka Alaya la, ne Ala ye ni o ni da, n b'a bɛɛ ni tigɛ. Moriya t'a la, faamaya t'a la, waritigiya t'a la, baanaya t'a la. N ye mori ye tɛ, n ye faama ye tɛ, n ye minisiri ye tɛ, n ye fantan ye tɛ. Ala ko ne Ala kalenna, n ye fɛn o fɛn da, n b'a bɛɛ faga. Kul nafsin izaikatul maut. A ko ni bɛɛ tuma min ni Ala ye nin fɔ, Ala ka danfɛn dɔw yɛrɛ malasa k'u yɛrɛ nɛgɛ, yanni i n'a fɔ baganw ani mɛlɛkɛw ani jinɛw. Jinɛw ko cogo di? Mɛlɛkɛw ko cogo di? Ko ɲan sɔrɔ Ala ka nin aya in dɛ, ko Ala kan bɛ adamaden de ma, n'o tɛ k'olu ko t'a la. Ala sɔrɔla k'a fɔ kuranɛ na ko kul man aleha fani. Ni Ala ye fɛn o fɛn bila yen, n b'o bɔ yen. N ye fɛn o fɛn da, n b'o bɔ yen. Fɛn o fɛn bɛ senna, o bɛ jɔ. Kabakolo bɛ kari, dugukolo bɛ wolo ka bɔ yen, tile ko na ban, dolo ko na ban, kalo ko na ban, walayi su kora na ban, dugu jɛra na ban, ko walayi bajiw na ja, ko kɔgɔjiw na ja, walayi ko kulu na wolo, adamadenw na sa, jinɛw bɛ sa, ko mɛlɛkɛw bɛ sa, ko saya yɛrɛ bɛ sa, ko ba yɛrɛ de bɛ ban, a tɛ to Ala kelen ye. O tuma, Ala ko fɛn bɛɛ bɛ ban. O fɛn bɛɛ bɛ ban de taara n'an ka cɛkɔrɔba ye bi, n'o ye Madani Bagayogo ye. Wa o bɛ taa n'an bɛɛ ye don dɔ, ka tila k'a da ka ye o la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nin aya in, walayi nin aya in, n'i y'a kalan, a kumakan ka di, nka a kumakan ka girin ni kulu ye, diɲɛ kulu bɛɛ. La hawla, a ko se tɛ jɔn ye, fanga tɛ jɔn na, dabali tɛ jɔn ye, foyi tɛ se foyi la, illa billahi, fo n'a kɛra Ala kelen ye. Walayi, fɔlɔnakaw, n'an bɛ se fɛn na, Madani su kun tɛ don kaburu la an fɛ. N'an bɛ se fɛn na, a kun tɛ fatu. N'an bɛ se fɛn na, ne bɛ se fɛn na, i fa tɛ sa. Ne bɛ se fɛn na, i ba tɛ sa. Ne bɛ se fɛn na, i karamɔgɔ tɛ sa. Ne bɛ se fɛn na, i muso tɛ sa. Ne bɛ se fɛn na, i cɛ tɛ sa. Walayi, ne bɛ se fɛn na, i den tɛ sa. I tɛ se foyi la, mɔgɔ tɛ se foyi la n'i bɛ ji ni bɔgɔ. Setigi ye Ala de ye, ila bilahi, fangatigi ye Ala de ye, ale kelen pe. Ɔ, fanga t'an na, an t'o dɔn an setigilamani. Fanga t'an na, an t'o dɔn k'an don mobili kɔnɔ. Fanga t'an na, an t'o dɔn k'an don moto kan. Fanga t'an na, an t'o dɔn k'an don an ka so kura kɔnɔ. Fanga t'an na, an t'o dɔn k'an don kɔɲɔ kura kɔnɔ. Fanga t'an na, an t'o dɔn k'an don to kunna. Fanga t'an na, an t'o dɔn ka ji to an bolo. Mɛ ni tɔɔrɔ nana miniti 5 dɔrɔn, adamaden b'a dɔn k'i tɛ foyi ye. Tɔɔrɔ miniti 5, bilayi, ni bana y'i minɛ sisan sisan, i b'a dɔn i tɛ foyi ye. Bana o tuma, i bɛ tulo bɔ ni kaɲɛtigɛ min na cɛw nɔfɛ wali musow nɔfɛ diɲɛ denya la, i yɛrɛ bananen ye. Bilayi, yanni saya k'i sɔrɔ, o ni fa n'u da ye. N'u taar'i lajɛ, banabaatɔ dalen bana na, minnu bɛ taa filɛ, a tila bɛɛ ni anw fɛ yan, a tila bɛɛ nafigi ani jahili. Min nana i hinɛ kama, min nana Ala kama, min nana i makari kama, o ka dɔgɔ banabaatɔ lajɛla la. A tila bɛɛ ye mɔgɔ ye minnu bɛ n'i lajɛ ka taa lakali. N'u y'i lajɛ dɔrɔn, u bɛ t'u sigi gɛrɛ la. Kuma yɛrɛ ma se ma fiyewu, sigi bɛ temi yɔrɔ la tuma min na, a bɛ sɔrɔ k'a ka cɛ kɔni ko n ka cɛ, k'i ka cɛ ka bana juguyara bi dɛ. Ee, ko ne bɔra yen ko walayi, ko hala dalen a bɛ ka bo bɛɛ k'a dayɔrɔ la, k'i lebu, k'i malo, k'i jigi tigɛ, ka kuma juguw fɔ. Olu de kan ka dugawu k'i ye k'i sutura. Olu bɛ t'u sigi barokɛyɔrɔ la ko ne ma dala n ka cɛ bɔ nin na. Dɔ b'a fɔ ee, ko a delila ka bana dɔ kɛ, ko juguyara, ko ee, ko n'o tɛ kelen ye koyi. N ko nin b'a fa ye. I sabali, u bɛ k'i fa. E ye Ala bila minnu kama, u bɛ k'i fa. I ye Ala bila mɔgɔ minnu kama, u bɛ k'i janfa bi. O tuma, yanni i ka Ala bila mɔgɔw kama, mɔgɔw bila i ka Ala minɛ. Walayi, ko bi ban. O tuma, Ala ko ko bi ban. Ɔ, ko ba de nana n'an ka cɛkɔrɔba taali ye. O tuma, an nana ka na an sen jɔ o de la. An bɛ sɔli kira belebele in kan. Ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ? Ne Ala ti sun, ti segin, n ti jaga di. Ina laha, ne Ala belebeleba ye, wali malayika taho ni n ka mɛlɛkɛ jamakuluba, yusɔluna ala nabiyu, anw bɛɛ bɛ jɛ ka sɔli kɛ nabi ɲuman kan. Ya ayiwa lezina amanu, aw mɔgɔ minnu lemaniyana Ala la, aw mɔgɔ minnu dara Ala la, aw mɔgɔ minnu dara lahara la, sɔlu alayhi wa sallim, a ye sɔli kɛ Muhamadu in kan, tasliman, kuma bɛɛ, kɛsiran, a camanba. An ka sɔli kira Muhamadu kan, an sɔlila Muhamadu kan, a n'a soninke sanumaw, ani kira ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira ba la ni baara ɲuman ye, an bɛ sɔli u kan. N'an bɔra yen, an bɛ foli belebeleba ɲɛsin Folona dugutigi ma, ka barika da yan, ka waleɲuman dɔn, ka foli ɲɛsin Folona alimamiba ma, ka foli ɲɛsin Folona ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma, jeunesse ka fara an balimamusow kan, n'o y'an balakaw ye, an bɛ bɛɛ fo. O ka tɛmɛnen kɔ, an ka dutigi Bagayogo bi, o ye maa min ye, an ka foli b'a ye, an ka dugawu b'a ye. Fɛn min y'ale kɛ dutigi ye bi, o de ye saya ye min bɛ se fɛn bɛɛ la. Ɔ, o tuma, n'o saya ye e kɛ dutigi ye bi, kana ɲina i balima su kɔ, kana ɲina i jɛɲɔgɔn su kɔ, kana ɲina i yɛrɛ kɔ fana, sabu saya de y'i bila ɲɛmaaya la. Ɲɛnamaya ye i ni ɲɛ, i ni ɲɛ de ye. Walayi, bɛɛ t'i ye, bɛɛ t'i tɔgɔ mɛn yɛrɛ, hali bɛɛ t'i kibaru dɔn. Don dɔ a b'i ka kuma ma deli ka tɛmɛ yan. O la, an ka weleda bɛɛ ye an ka sira Ala ɲɛ ye, an ka baara ɲuman kɛ, n'o tɛ don dɔ b'an ye min ka gɛlɛn. O tuma, saya ye wajibi ye. Mɛ saya wajuli min bɛ kɛ saya la, o wajuli nafa ye fɛn fila ye. A ma a fɔlɔ, su b'a ka nɛɛma sɔrɔ ni jɔnw ka kuma ɲuman mɛnni ye k'o ɲuman kɛ. N'anw ko sisan misali la ko muso ka cɛ bonya, muso dɔ bɛ yen, o kɛlen bɛ k'a cɛ dɔgɔya, o bɛ taa a cɛ bonya min kɛ dɛ, o ye barika ye anw ye, o ye barika ye aw ye, o ye barika ye su ye. O de ye wajuli kɛli suko la, a nafa bɛ ɲɛnamaw de kan fɔlɔ. Filanan, ɲɛnamaw mana baara kɛ n'a ye, a kɛra su min sababu la, o b'a nɛɛma sɔrɔ kaburu la. An ye karamɔgɔ dɔw ye, olu ko a kana dugawu kɛ su ye, ko n'i sara ka ban ko y'a bannen ye. Bɛɛ n'i ka faamu tɛ yan. Anw ka kalan ye min yira, dugawu bɛ kɛ su ye. Ni dugawu ma kɛ su ye, o b'a yira ko dalilu tɛ foyi la an bolo. N bɛna dalilu d'i ma kelen kelen. Ni mɔgɔ sara, dugawu kan ka k'a ye. Parce que su mago bɛ dugawu de la. Ni dugawu ma kɛ su ye, e ni ne jɛra Ala ko la yan, e ni ne jɛra maaya la yan, e ni ne jɛra, e den dira ne ma kalan na, e fa tora, ne ma se k'a fɔ Ala k'e dayɔrɔ nɛɛma, o b'a yira ko an ka jɛ ko nafa t'a la. O ye fɔlɔ ye. Filanan, an ka jɛ diɲɛ na yan, ne ka kɛ e bangebaa ye, k'i wolo, k'i balo, k'i fɛrɛbɔ, ne salen, e ka taa ne bila dingɛ na k'i kɔ don. Aa, nin ye kabako da ye. Ɲɛnama ni ɲɛnama banana, i nana n filɛ, i ko Ala ka bara kɛnɛya, ne ye ami fɔ. Ne ɲɛnama ye furu kɛ, i ko Ala ka furu ni si bɛn, ne ye ami fɔ. Ne ɲɛnama ye den sɔrɔ, i ko Ala ka den balo, ne ye ami fɔ. Ne fa tulen, e y'i kɔ don, e ma dɔwɛrɛ fɔ bilen. Ja e ye nafigi de ye, i bɛ baara kɛ mɔgɔ ɲɛna, n'i sara o y'a bannen ye. Kelen o ko tɛmɛnen kɔ fana, kira sallallahu alaihi wasallam, Ala kira tun bɛ taa kaburudo la. Kira ka bana laban ye kira minɛ Bakiya kaburudo la. A bɔra kaburudo la dɔrɔn, a nana so, a nana tɛmɛ Seyida fa Seyida Ayisa ka da la, o bɛ tulobɔ la k'a kunkolo. Kira ko k'e kunkolo tɛ, ko ne de kunkolo don. Kira ko nɛnɛ b'ale la, o y'a sɔrɔ a bɔtɔ don kaburudo de la. O bana ye kira faga. Sahabaw ye kira ɲininka a ka kaburudo la taa la, ko Muhamadu, i ye o ye, i bɛ taa kaburudo la mun na? Kira ko ni n dara kaburu la, n bɛ waajuli de sɔrɔ. Kelen ko ni n dara kaburu la, mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ, n'i y'a kaburu ye, n bɛ da Ala la. Ala, nin tigi y'a seko bɛɛ kɛ dugumɔgɔw la yan. Ala, nin kun ye waritigiba de ye, n'i y'o dalen bɔgɔ la, k'a bɛ ne Muhamadu waaju, a bɛ dɔ fara n ka limaniya kan. Wa n'i ye silamɛw su ye, n bɛ Ala wele u ye, sabu u ye n dɛmɛ silamɛya la, u sara nɔfɛ. Ja silamɛya tɛ fitiriwaleya diinɛ ye. O tuma ziyara bɔ ɲɔgɔn ye, ziyara ye ziyada de ye, ziyara ye jidi ye, kisi don ani limaniya. Ne ka bɔ Banikɔ bi ka boli ka na aw fɛ yan Keleya mara kɔnɔ yan, o ye ziyara de ye. Bɔ ɲɔgɔn ye, ka bɔ mɔgɔ ye a ɲɛnama, o ye ziyara ye. Ka bɔ mɔgɔ ye a banabaatɔ, o ye ziyara ye. Ka taa bɔ mɔgɔ ye a salen, o ye ziyara ye. O tuma su mago bɛ, silamɛ su bɛɛ mago bɛ dugawu la. N bɛ dugawu tigɛ su ye n'a mun gɛlɛya, ne ko su selikun ye mun ye de, nafa tɛna y'o la. Parce que su seli la, i bɛ ŋaniya siri k'a fɔ Ala bɛna seli su in kan, Ala ka yafa ma, o dugawu daminɛ de ye. I bɛ kibaru fili ka fatiya kalan, i bɛ sɔli kira kan, i bɛ dugawu kɛ su ni su somɔgɔw ye ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ janaja kɛli la, i bɛ salamu bila, o ye su kan seli ye. O tuma ja anw ka silamɛya tɛ fitiriwaleya ye. Ni maa min donna an cɛla, n'i bɔra an cɛla, an bɛ dugawu k'i ye. O de y'an ka diinɛ cogoya ye. Wa o ziyara ye, o de ye wajibi an kan, a bɛ dɔ fara an kan. A b'a yira kafiriw la ko ninnu bɛnnen don hali u su, ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ hali u su. N'o tɛ, n'a kɛra n'i sara, n'i donna dingɛ na ko y'a bannen ye, o b'a yira ko su tɔgɔ kan ka jɔsi. Su tɛ se ka fɛn dilan, ɲɛnama tɛ se ka fɛn dilan, Ala de bɛ fɛnw dilan. O tuma ni Ala ye fɛn dilan su kama, a b'a dilan ɲɛnama kama. N'a y'a dilan ɲɛnama kama, a b'a dilan su kama. N'a kɛra ko Ala bɛ fɛn dilan i ɲɛnama kama, n'i sara a tɛ fɛn dilan i kama, o b'a yira k'a bɛ baara kɛ i ɲɛna, n'i sara a tɛ fɛn kɛ. Ala ka bɔ o ma, o ye janfa de ye. Ɔ, o tuma ni mɔgɔ taara kaso la yan anw fɛ yan, n'i ka mɔgɔ minɛna faamaw fɛ, n'a taara kaso la, ni somɔgɔ b'i la, i somɔgɔ bɛ taa faamaw fɛ yen ka delili kɛ. Ni somɔgɔ b'i la, i somɔgɔ bɛ taa dumuni d'i ma faamaso la, i somɔgɔ bɛ wari sara faamaw ye ka bila. O tɛ diɲɛ faama ye. Bɔn, Ala faama y'i fa minɛ, i y'o don dingɛ na, i kɔ don, o kɔrɔ k'e ye fitiriwale de ye. Ala faama y'i ba minɛ, mɛ diɲɛ faama ye ka mɔgɔ minɛ, i taara o dɛmɛ ɲini faama fɛ, mɛ Ala faama y'i fa minɛ, i ma se ka Ala wele, o y'i binnen de. O tuma o la, ninnu mago b'an ka dugawu de la ni sarakati, an ka dugawu k'u ye, o mago b'o la. O tuma wajuli a bɛ ɲɛ an dusukun ma. Madani ka saya ye doni ye min ka bon, a kɛ bɛ k'an bɛɛ sɛgɛn, mɛ n'an ye ɲɔgɔn ye, an bɛ jɛ k'a tila ɲɔgɔn na. N'an ye ɲɔgɔn ye, anw bɛ dakuruɲɛ fila min fɔ fana, yɔrɔ dɔ kɛ bɛ k'e siran, e b'o bila yɔrɔ sɔrɔ, i bɛ da la k'a fɔ ko kɔ bɛ yen, ko mɔgɔw bɛ yen, wa k'an ni mɔgɔw jɛra fana. O tuma an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye. Aw minnu y'a ka baara bila su in na fana ka na wele jaabi so kɔnɔ yan, an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, an nisɔndiyara, an bɔr'o ka jan ko n'a ta bɛɛ, an m'a kanu fiyewu fo an ka dakuruɲɛ fila fɔ. N bɛna fila min f'i ye, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn dɔw de fɔ k'o gɛlɛya, n bɛna o fɔ a ye bi su in na, a y'a hakili to a la kosɛbɛ. Kira ko banabaatɔ ka hakɛ kɛnɛmanw kan, ko a y'o fɔ k'o ta ka segin, a ko walayi ko banabaatɔ caman ti yafa kɛnɛmanw ma dɛ. Banabaatɔ ka hakɛ kɛnɛma kan, i tulo ma jɛ. A ko ni maa banana, ni silamɛ banana, wajibi don i silamɛ ɲɔgɔn kan ko k'i furakɛ. O de ye hakɛ fɔlɔ, o y'a daminɛ ye. I banana, ko k'i furakɛ. Furakɛli ye wajibi bilen n'i ka mɔgɔ banana, i seko bɛɛ la. Ɔ, furakɛli sira jumɛn? Dɔgɔtɔrɔ fura don, bamanan fura don, mori fura don, fura kɔni ye fura de ye. I da b'a la, min bɛ se k'a furakɛ, o ɲini ka k'a la. Ɔ, n'i ma furakɛli kɛ, ko fɛn bɛɛ haramu ye k'a fɔ furakɛli. O y'an ka farida fɔlɔfɔlɔ ye kɛnɛmaw kan. Siga t'a la. Filanan, ko ka banabaatɔ hinɛ minɛ. A ti bɛn i ka yɛlɛ banabaatɔ la. Ayi. A bɛ bɛn de i ka hinɛ a la, k'a hinɛ minɛ. Hali n'i bɛna fura d'a ma, a ti bɛn i k'o d'a ma ni kɛlɛ ye. Haramu yɛrɛ de y'o kɛli ye. E, nin fura in kun, n'i ma kun, an bɛ kɛlɛ sisan. Mais o ti bɛn. I b'a nɛgɛ de a k'a kun, k'a lafaamu a k'a kun, k'a lafaamu a k'a kun, k'a lafaamu a ka dumuni kɛ, k'a nɛgɛ a ka dumuni kɛ. Mais i t'a dɔgɔya, i t'a kɛlɛ. Mais anw fɛ yan, banabaatɔ mana bana, n'a bɛna fura ta dɔrɔn, u bɛ a ka mɔgɔ dɔ wele min ka jugu a ma, o ka n'a dɔgɔya dɔgɔya. N'i ma kun, b'i bugɔ dɛ, k'a nɛni nɛni. I bɛ t'o la dɔrɔn, n'a sara i bolo dɔrɔn, fo k'e sa, e tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye bilen. Ayi, siga t'a la. A b'a hakili to a la. Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam, a ko ka banabaatɔ nɛgɛ, k'a hinɛ minɛ. O kɔfɛ, ko banabaatɔ ka bana n'a juguyara, ko ka banabaatɔ bɔ jama cɛ la, k'a bila yɔrɔ la jama man ca yɔrɔ min, k'a lasago yen, k'o ye wajibi ye an kan. O kɔfɛ, bana n'a juguyara ka tɛmɛ o kan, ko banabaatɔ ni maa minnu ka di, maa minnu ko ka d'a ye, ko k'olu bila kɛrɛfɛ, u k'a kɔlɔsi. Maa minnu ko ka d'a ye ɲɛnamaya la, k'a n'u bɛnnen don, a teri gɛlɛnw, a jɛɲɔgɔn gɛlɛnw, a kanubabaw, ko k'o mɔgɔ dɔ bila a kɛrɛfɛ, hali n'a kɛra maa kelen sɔrɔ a ma fili. O kɔ tɛmɛnen kɔ, ko ni bana juguyara, ko banabaatɔ maa ko man d'a ye, ani maa ma deli ka bɛn diɲɛ kɔnɔ a kɛnɛma, ko haramu ye o weleli ye ka na o ka n'a ɲɛ jɔ a la. Mais anw fɛ yan, ni fa banana, ani den min man di fiyewu, u bɛ t'o den nɔfɛ ka na, aa, k'i fa ka bana juguyara, k'i tɛna yafa ɲini a fɛ. Ala kira ko k'o ye haramu jugu da ye. N'i fa banana, i bɛ yafa ɲini a fɛ a balolen, yanni bana ka se a ni na. N'o tɛ, ni bana kɛlen kɔfɛ ka mɔgɔ ni ta, i ye mɔgɔ min wele ka na, i ni maa min ti bɛn, k'o ka na banabaatɔ lajɛ, o ye haramu jugu da ye. Kira ko sabu ni banabaatɔ y'a ye bi, ko n'i y'ale jugu jɔlen a kunna, k'o b'a jigi tigɛ, ko haramu don. A ti bɛn i ka muso ni cɛ kɛlɛlen, i k'olu to kɛlɛ kɔnɔ ka taa fo cɛ satɔ, ka taa muso wele ko na yafa ɲini cɛ fɛ, o ye haramu da ye. Ko ni bana juguyara kun ka tɛmɛ o kan, ko mɔgɔ minnu bɛna foli kɛ ka dugawu kɛ banabaatɔ ye, ko a ti bɛn olu ɲɛ ka da banabaatɔ kan. Olu b'u ka foli kɛ du cɛmancɛ la yen ka segin yen, a ti bɛn olu k'a ye, parce que ko lebu dɔw b'a la, bɛɛ man k'o ye. O lebu ninnu kan ka sutura aw kɛnɛmaw fɛ, sabu bi ale dɛsɛra yɛrɛ. Binata bɛ k'a dayɔrɔ la, sukaro bɛ k'a dayɔrɔ la, fɔɔnɔ bɛ k'a dayɔrɔ la, daji bɛ to a dayɔrɔ la, bawuli bɛ k'a dayɔrɔ la. O tuma e k'a sutura, kana to mɔgɔw k'o ye. Nin ye wajibi ye an kɛnɛmaw kan. O kɔ tɛmɛnen kɔ fana, ko bana juguyara kun, ko wajibi ye mankan dali ye a kɛrɛfɛ. A ti bɛn arajo ka jouer bilen, a ti bɛn telefɔni ka jouer bilen, a ti bɛn video ka jouer bilen, a ti bɛn kuma kirikaraw ka fɔ ye bilen, ko ka mankan da. O kɔfɛ, ni bana juguyara kun, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko banabaatɔ kɛrɛfɛ mɔgɔw, olu ka baro kɛ ni banabaatɔ ye, k'a fɔ a ye ko i hakili sigi sa, ni bana in ɲɔgɔnna ye maa caman minɛ, o kɛnɛyara. Bana ni ni tɛ fankelen fɛ, o fɔ a ye. Hali o don kɛ karisa ka o ka karisa ka bana kɛ, o kun ka jugu nin ye. O n k'o furamugu finman da, o kɛnɛyara, k'a sɔrɔ o si tɛ tiɲɛ ye. Kira ko k'o fɔ, k'o b'a hakili sigi. Mais ka t'i sigi a kɔrɔ, aa, ne ma da la, ne bɛ bɔ na ko parce que bana in yɛrɛ filɛ nin ye, fura t'a la koyi. Kira ko k'o ye haramu jugu da ye, o ti bɛn. K'i ka hakili sigi, i hakili sigi koyi, bana ni ni tɛ fankelen fɛ sa. Bana in ɲɔgɔnna ye maa caman minɛ, a bɛ furakɛ. Hali furaji bilenman min bɛ ka k'i kun ye, nin ye cɛ ka furakɛ o. Kamalen kɛ kamalen, i maa si ma bana, mais i bɛ ka misali dɔ de d'a ma diyagoya, f'a k'a dɔn ko min mɔgɔw furakɛ, a k'o fura ta, f'a ka nin kisaw de dɔn, pour que an kana taa jahanama kɔnɔ fu banabaatɔ ka hakɛ fɛ. O tuma n'o kɛra sisan, ko ni bana juguyara ka tɛmɛ o kan, kan'a fɔ bilen k'a bɛ kɛnɛya dɛ, k'i k'o kuma tigɛ, i k'a fɔ. Ee, ko ɲɛnamaya yɛrɛ, kan'o fɔ ka a ko don dɛ. An mɔgɔ fila, an mɔgɔ fila sigi b'a kɛrɛfɛ, aw y'a teri fila ye, a danaya ɲɔgɔn fila ye aw ye, an sigi b'a kɛrɛfɛ. N'i ye nin fɔ a ye k'a ka hakili sigi, ni bana bɛ ka juguya hali bi, sariya ko k'o kuma bila, ko aw yɛrɛ fila ka baro kɛ, a k'a fɔ ɲɔgɔn ye. Ɛɛ Mamadu, ɲɛnamaya ye fu ye koyi, diɲɛ man di koyi, lafiya foyi tɛ diɲɛ na. Ɛ, mumuni yɛrɛ ka sa ka taa don alijinɛ kɔnɔ, o lafiya ka bon ni diɲɛ ye. Ɛ, diɲɛ bana kirikaraw, diɲɛ baloko gɛlɛyaw, diɲɛ kasaraw, tasuma kasaraw, accident, mɔgɔ saya fu, an diɲɛ tɔɔrɔ ka bɔ kojugu. Mumuni ka sa ka bɔ diɲɛ na, o nafa ka bon ni hali diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye. Nka lahara kɔni, an ka lafiya yɔrɔ de ye. Kira ko aw fila b'o baro kɛ, walima n'i kelen don, i ka to k'o fɔ i yɛrɛ ma, mɛ kan'o fɔ a ye dɛ, i b'o fɔ fɔ k'o mɛn, ko fo banabaatɔ ka nege lahara la kun ka jɛ diɲɛ kɔ kun. N'i y'a ye bana bɛ ka juguya, kira ko ni bana juguyara kun, kan'o fɔ bilen dɛ, k'i k'o kuma jɔ, e ka to k'a fɔ a ye. O kana fɔ k'a k'a fɔ dɛ, i b'a fɔ i yɛrɛ ma: ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadu rasulullah, ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. K'e b'o de ta ka segin i yɛrɛ ma, kana fɔ k'a k'o fɔ dɛ, o fɔ ka taa ten. Ko n'i y'a ye a tɛ ka se k'o fɔ dun, a bɛ ka to k'a da waga waga, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko i ka jisuma dɔɔnin k'a ngɔnɔ na. Ɛ Ala, o waati sa, ji dɔɔnin k'a ngɔnɔ na, ko o y'a sɔrɔ saya sigara b'a nɔfɛ, o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw b'a nɔfɛ, o y'a sɔrɔ degun bonyana kan, o tuma ko ka ji dɔɔnin k'a ngɔnɔ na. Aa walahi, don dɔ la ji dɔɔnin bɛ k'an bɛ ngɔnɔ na kelen kelen. O tuma n'o kɛra sisan, hali bi k'i ka segin sahada in kan, ko n'i y'a ye waati bɛ ka koro, waati bɛ ka koro, aa o tuma k'i bɛ a jateminɛ san ka sahada falen, k'i b'a fɔ la ilaha illallah, komi a sahadu in ka jan, i b'o falen, i b'a kɛ la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I t'a fɔ a k'o fɔ dɛ, i b'o fɔ. O fɔtɔ la, i b'i den k'a ɲɛda lajɛ, n'i y'a ye k'a bɛ ka se k'o fɔ a yɛrɛ ye, ɔ o don. N'a sera k'o fɔ a yɛrɛ ye dɔrɔn, o yɔrɔ bɛɛ kuma tigɛ. I jija kana foyi fɔ bilen diɲɛ kɔnɔ. Banabaatɔ mana se ka sahada f'i bolo siɲɛ kelen, haramu ye i kɛlen ka dɔ wɛrɛ fɔ, a tɛ bɛn e yɛrɛ ka kuma bilen fiyewu. Bon, o waati la sa, hali e ka telefɔni n'a sɔnni n'i kun, i bɛ se ka kasara se banabaatɔ ma, sabaatɔ ma kasara, parce que kira ko n'a ye sahada fɔ k'o ye kuma ɲuman ye, o kisi kuma ye, kana tɔ ka kuma wɛrɛ don a tulo la bilen, a k'o fɔ bilen. Ɔ, n'i kɛra sababu ye ka kuma wɛrɛ nati k'a bɛ segin o kan, hali n'o kɛra fanɛni banni ye, a bɛ segin o kan. O tuma kana kɛ sababu ye bilen k'o kɛ. Mɛ ko nin bɛɛ b'a sɔrɔ fana i ye a ɲɛsin kɔrɔ fɛ, n'i ye kɔrɔfɛla dɔn, nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'o kɛ, nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'a da a girinkala kan, nin bɛɛ b'a sɔrɔ i y'o kɛ, ni i b'o o fɔ o yɔrɔ la, n'a bɛ yɔrɔ la, i bɛ se k'o kɛ yɔrɔ min na, nin bɛɛ b'a sɔrɔ o bɛ ka kɛ. Ɔ, banabaatɔ kɛrɛfɛmɔgɔ, haramu ye telefɔni yɛrɛ sonné k'a bɔli y'i kun. Kira m'o fɔ an ye dɛ, mɛ kira de ko mankan kana bɔ. Ɔ, mankan bɛ bɔ fɛn min na anw fɛ bi, o ye arajo ni telefɔni ani barokɛkaw ye. Ko k'o bɛɛ jɔ banabaatɔ kɛrɛfɛ. N'o bɛɛ jɔra sa, ko n'a sera ka sahada fɔ, la ilaha illallah fɔ, o yɔrɔ bɛɛ k'i ka kuma tigɛ, kana foyi fɔ bilen. N'a y'i da waga waga o kɔfɛ, i bɛ ji k'a ngɔnɔ na. Ɛɛ, saya sigara ka gɛlɛn, a b'an ɲɛ, walahi a b'an ɲɛ. Don dɔ bɛ na, ani muso tɛ ɲɔgɔn ye bilen. Don dɔ bɛ na, ani denw bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Don dɔ bɛ na, walahi i tɔgɔ bɛ kɛ ko fure taaba bamatɔ. Walahi, don dɔ bɛ na, a bɛ ban. Ni tun y'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ye Bamadani ko bi ko an tɛna ale sɔrɔ yan bi, a kun tɛ da o la o. Wa hali an yɛrɛ kun tɛ da o la, k'a sɔrɔ an ye si sɔrɔ koyi. Mɔgɔ dɔw sara k'a sɔrɔ ma wolo, dɔw sara san 2, dɔw sara san 10, dɔw sara san 20. Ale ye si sɔrɔ, mɛ o bɛɛ la saya t'an kɔnɔ quoi, a t'an kɔnɔ. O de la n'a kɛra, an tɛ bila yɔrɔ sɔrɔ, parce que an ma sigi n'a ye. Nka ni saya ye doni ye min bɛ da Ala kun, n'i sara silamɛw bolo, silamɛw k'i su don, silamɛw k'i su ko, Ala i wasara. Anw minnu ma sa fɔlɔ, anw da de bɛ dugawu ɲini bolo. Min sara, o laban ɲɛna. Wa a denw bɛ sira min kan, o de bɛ kɛ sababu ye k'a bɔ bolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, bolo min ye bolo jugu ye. Mɔgɔ o mɔgɔ jɛn'i joli kelen kɔ k'o di Ala ma, o joli kelen de bɛ kɛ sababu ye k'a ka du bɛɛ kanda lahara. Ni o ye Ala ka sira minɛ, maa kelen kosɔn Ala bɛ yafa dugu bɛɛ ma, bilahi, n'i ɲuman kɛ. Yafa kɔrɔ tɛ k'a bɛ mɔgɔ jugu bɛɛ kisi koyi, bali a bɛ mɔgɔ jugu de bɔ juguman na, wa a ka ɲuman bɛ kɛ sababu ye k'a bangebaaw tɛmɛ. A n'o tɛ, kira fa o kun ye bolisɔnna de ye. Ɔ mais kira fa sara bolisɔn de kan, mais Muhamadu fa de don. Mais kira fa bɛ se ka don jahanama kɔnɔ? Ayi. Alors, o tuma mun y'o kɛ? Kira Muhamadu fa. O tuma i jija dɛ, i yɛrɛ ka ɲuman kɛ, i ka den dɔw bila ɲuman sira kan. Wa a b'o cogo la dɛ, i den b'i don jahanama kɔnɔ. E den ka baara tɛ foyi ye, bariso, sunkurubaso, gulɔmin, k'a bɛ e yɛrɛ balolen diɲɛ na yan, i ma kuma o kan. O sani e bɛ gulɔso o gulɔso jɔ, o bɛɛ ye jahanama ye i yɛrɛ ye kaburu kɔnɔ. I ma bila ɲuman na, o cɛnni dɔrɔn. O tuma n'a ye cɛnni o cɛnni kan, a bɛ tila i n'a cɛ. Ɔ a b'o cogo la, n'i ye i den bila ɲuman sira kan, a ka ɲuman bɛ tila i n'a cɛ. O tuma cɛkɔrɔba in ye a denw bila sira min kan, o ye ɲuman sira ye. Ka jɛ i joli kɔ k'o don Ala ka sira kan, o kɛ man di dɛ. Ɔ ni min y'o kɛ, o tuma a ka ca Ala fɛ, a kan o ye bɔda ye o bolo diɲɛ ni lahara, o ye nɔrɔ ye o ka du kɔnɔ, o ye nɔrɔ ye o ka kabila kɔnɔ. An ɲɛ bɛ karamɔgɔbaw la télé la wajuli la, an ɲɛ bɛ karamɔgɔbaw la internet la wajuli la. Ɛ, u ma k'a ye ten koyi, u taara ɲɛɲini de, k'a ɲɛɲini ka barika sɔrɔ k'a sira minɛ. Ɔ n'o nana, o karamɔgɔba ko ka di bɛɛ ye, mais n'a fɔra ko k'i den bila a sira kan, e ma pɛrɛ k'o kɛ. N'a fɔra ko ka jɛ i den kɔ foro kɔnɔ, a ka bila Ala ka diinɛ sira kan, e ma pɛrɛ o la. Ɔ n'i ma pɛrɛ o la, i mago bɛ min kɔni sɔrɔ ka so, i t'o sɔrɔ. Ayi, tɛ sɔrɔ. Wa n'i y'a ye cɛkɔrɔba ye ne sɔrɔ yan bi, a den sababu don. Ni a denkɛ Karimu ye ɲɔgɔn ye Ala kama, ka ɲɔgɔn kanu Ala kama, ka tugu n kɔ Ala kama, k'a kanu ka taa n'a dɔgɔnin ye n fɛ yen Ala kama, o de kama an ye fɛn bɛɛ bila. Mais ni ka bɔ yan sisan sisan, nin sigiyɔrɔ in na yan, ka taa i sen jɔ fɔ Banamba, ka taa fɔ Tuba, n'i y'o kilométrage bɔ sisan k'o yira aw la ko mɔgɔ bɛ se k'o boli mobili la ka n'i sigi ka na wajuli kɛ, i bɛ da la. Mais mun y'o kɛ? Kanu ani danaya ani fɛn dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ, joli dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma o ko in, hali n'o kɛra ko dɔgɔnin ye mɔgɔ dɔ bolo, o ye fɛn dɔ ye min ka bɔ ne bolo. O la n y'o fɔ a ye siɲɛ caman yan, an nako fɔlɔ la, n ko an ni ne bɛɛ ye kelen ye. Ni min bɛ a y'o fɔ, min bɛ se ka min kɛ, n b'o kɛ. Ɔ n tɛ se min na don min, o de ka gɛlɛn o don. Ɔ ani anw ye jama de ta ye, jama bɛɛ mago b'an na. Wa kabako ye min ye, ni mɔgɔ o mɔgɔ ka kungo nana, ni ne ye maa maa ci diɲɛ kɔnɔ, o tigi ma wasa fo ne sen ka jɔ. Mɔgɔ kelen, fo a kelen sen ka jɔ a bɛɛ la. Ni n'a ye maa maa ci, o ma wasa diɲɛ ko o ko la. Hali bi anw bɛ, anw kan ka kɔɲɔ dɔ kɛ Bamakɔ bi. Kɔɲɔmuso ni muso somɔgɔw kan ka na Bamakɔ bi. N ka garibu dɔ ka muso ka na don n ka so, n kan k'u wele so. N ye an ka Kadɔbugu dugutigi de wele ani alimami k'u ka t'o kɛ, ne tɛ yen sɔrɔ. U ka taa kɛ cɛkɔrɔba ye k'olu wele so. N ko moto filɛ fɔ Tuba Barama. O tuma n bɛ direct de bɔ sisan ka na foli la folo na. O tuma n ko n m'a kanu ka jɔ yɔrɔ si fo n ka n'o kɛ ka se. O tuma n'i y'o kɛ sisan, dugu tɔ minnu b'an bolo min kan ka taama, an bɛ sɔrɔ ka taa n'o ye. N'i ko ka dugu 100 taama kɛ, dugu 100, a si tɛ mara kelen kɔnɔ, a si tɛ kabila kelen kɔnɔ, boli don dɛ. Ɔ mais n'i y'o boli bɛɛ tolen ka se yan, o ye ko dɔ de ye. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ o ko in kama, an yɛrɛ mago bɛ min na, Ala k'o ɲɛnabɔ an ye. O tuma n'an bɔra yen, kira ko ni mɔgɔ sara sa, ko saya sera a ma, ko wajibi i k'a sutura. A sutura, i bɛ fini biri a la ka sɔrɔ ka mɔgɔw kibaruya. Haramu ye saya dogoli ye mɔgɔw la minnu ka dugawu bɛ se ka se su ma. Ko silamɛ su a ka saya ci fɔli, o wajibiyalen don an kan pour que silamɛw ka dugawu k'a ye. O de la cɛkɔrɔba fatura dɔrɔn, ni Karimu ye n wele ka ci fɔ n ye, o yɔrɔ bɛɛ ka don farigan yɛrɛ kɔnɔ ta, n ye vocal dɔ labɛn o yɔrɔ bɛɛ. N bɛ groupe o groupe ka silamɛya sira kan k'a bila bɛɛ kɔnɔ pour que u ka dugawu kɛ Madani ye, fo k'a dɔn min bɛ ne n'a cɛ, u ka da la. N y'o bɛɛ fɔ pour que u ka da la, u ka dugawu kɛ. Mɔgɔw sɔrɔla ka su ka taa, o y'an ka hakɛ fɔlɔ ye. O kɔfɛ sa, a bɛna taa su ko. Kira ko su ko ka gɛlɛn. A ko su koli ko haramu ye mɔgɔ bilalen suko la, mɔgɔ minnu tɛ se ka gundo mara. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw lebu fɔ, a ti bɛn o ka su ko. Suko ye makariba ye dɛ. A bɛ don ni su ye ɲɛgɛn kɔnɔ, a bɛ dingɛ senni walima kabinɛ, ni kabinɛ bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ. Kira ko ka su sigi kabinɛ da la, ko k'a kɔnɔ bisibisi, ka banbaatɔ sigi dingɛ da la, k'a kɔnɔ bisibisi. Ko mun na? Ko saya sigara, saya bana laban, ɲɛnamaya bana laban, k'o ka gɛlɛn, k'o gɛlɛya da ye, k'o bɛ se ka maa min faga an na, n'o ma binata kɛ i dalen gɛlɛya kama, k'o ka dɔgɔ. O tuma kira ko ka su sigi dingɛ da la k'a kɔnɔ bisi, ko banakɔtaga minnu ka surun bɔli la, n'u ma bɔ, olu ka se ka bɔ, walasa n'a kora a kana kasange nɔgɔ. Don dɔ la, an bɛɛ kɔnɔ bɛ bisi bisi bolo wɛrɛ fɛ. O don, i yɛrɛ bolo ye masiri minnu don i la, muso, bolo wɛrɛ b'o bɛɛ bɔ i la. O don, cɛw, i yɛrɛ bolo ye sɛbɛnkuru minnu don, ko jɛnɛw, ko taganaw, ko bugɔbaliw, ko nɛgɛhayaw, bolo wɛrɛ b'a bɛɛ sama ka bɔ i la. O don, bolo wɛrɛ b'i ɲɛ ko ko bi ba ko bɛ to Ala bolo. O don sa, u bɛna ji bɔ banbaatɔ kan suko yɔrɔ la. Makariba dɔ bɛ yen, u bɛ bolo don foroko kɔnɔ gan, ko sabu k'u bolo bɛna maga su la. U bɛ kasa kunbɛla don u nun na, cache-nez contre poussière, ko sabu ko e kasa. Don dɔ la, an bɛɛ kasa na bɔ. O don, u bɛna ji bɔ su kan. Ala kira ko o yɔrɔ la ko su bɛ kulokan min kɛ, ko ni ɲɛnamaw y'a mɛn, k'a bɛɛ bɛ sa, k'a sɔrɔ a sa don ma se. Su bɛ kulokan min kɛ, i b'o dɔn. K'a bɛ makari k'a wele da: ne sɛgɛnna sa dɛ, Bakari, ne sɛgɛnna sa dɛ, Umaru, ne sɛgɛnna, an bɛɛ fa kelen ba kelen, ne sɛgɛnna sa dɛ, saya mɛlɛkɛ ye ne gosi ka ne kolo pɛrɛ, ka ne zɛmɛ bɔ, ka ne sikun bɛɛ sɔgɔ sɔgɔ, ka batiriji bɔn n kan, ka asidiji bɔn ne kan, ka sɛgɛnji bɔn ne kan, ka jikalama bɔn ne kan, ne tɔɔrɔla sa dɛ. Aw bɛ tila ka na jikalama in bɔ ne farikolo joli kɛnɛ ka kun, aw tɛ hinɛ ne la balimaya kama, sindiya kama. Su bɛ ka nin wele da, a bɛ ka sukola dɔ wele ko Bakari. Misali la, Bakari b'a fɔ ko Seyidu, k'e ye n gininkɛrɛ tereke kosɛbɛ. Nin don, walayi, e bɛ ka taa fa min fɛ, an t'a fa tɛ kelen, an ka miiriyaw tɛ kelen ye. An yɛrɛ bɛ, walayi, i bɛ mɔgɔw ye suko la, buru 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 buru, u bɛ kuma misɛnnin na su kunna. Su damana ja cogo o cogo, a tɛ foyi fɔ o don. E ji, e ji kɛ yan ka safunɛ bɛ yɔrɔ jumɛn? Fini kɛ ta dɛ, i bolo kɛ ta dɛ, a lamaga dɔɔni ta, jɛgɛ ta, sen kɔrɔ ta, i kamankɔrɔ la. Adamadenw bɛ baro k'i kunna, bilahi. Don i da mana ja cogo o cogo, o don i tɛ k'a la. N'o y'i kɔ k'i jɛ, u bɛ sɔrɔ ka na i don foroko kɔnɔ. N'o ye kasange ha, fini laban ha, nin ye kabako den ye. Ala, ni seli sera, muso dɔw bɛ dilan tigɛ cɛ la ka mankan ci cɛ la ko fini ma tigɛ, fini waxi, bazin, jabaw n'a ɲɔgɔnnaw. Mais i ka donfini laban ye popilini de ye, pɛrɛkali kɔni, fani min da ka nɔgɔ diɲɛ fani bɛɛ ye. Muso ye mankan ci cɛ la ko kɔɲɔ uniforme, muso ye mankan ci cɛ la ko fini kura, mais i laban ye kasange, i ma miiri o don la. N badenw, walahi, an bɛɛ laban ye kasange de ye. Fantan ni faama, waritigi ni setigi, dɔnnibaa ni kunfin, kafiri ni silamɛ, bɛɛ bɛ laban kasange jɛman de la. O de la ne b'a fɔ a ye tuma bɛɛ, waritigiya tɛ tiɲɛ ye, faamaya tɛ tiɲɛ ye, fantanya tɛ tiɲɛ ye. Tiɲɛ ye jumɛn ye? Jɔn n'a ka Ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni jɔn n'i daba Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye fɛn sɔrɔ i bolo, i wasara. Ni ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni fɛn t'i bolo, i wasalen don, hali ni fɛn t'i bolo. Parce que ne y'o f'i ye, fantanya tɛ lebu ye sa. Adamaden jogo jugu de ye lebu ye, mɔgɔ damenda de ye lebu ye, mɔgɔ miiribali, ɲumankɛbali, tiɲɛnikɛla de ye lebu ye. Mais fantanya tɛ lebu foyi ye. Fantanya ye fɛn saba de ye, fɛn saba: adamaden woloyɔrɔ, adamaden sigiyɔrɔ ani adamaden jɛɲɔgɔn. O fɛn saba de ye fantanya ye. N'olu ɲɛna, i ni fantanya tɛ ɲɔgɔn ye bi. Ɔ, n'olu ma ɲɛ sa, n'a saba si ma ɲɛ, i bɛ sa sɛgɛn la. Ɔ, e bɛɛ ɲɛ b'a la, burusi kɔnɔ yan, an wolo yɔrɔ ma ɲɛ o. Ɔ, an ɲɛ b'a la fana, an kɔrɔla ka ban, an tɛ yɔrɔ sɔrɔ bilen, an sigiyɔrɔ fana man ɲi. I jija dɛ, i ni mɔgɔw ka jɛ minnu bɛ kodɔn n'i ye. I jija, i ni mɔgɔw ka jɛ minnu bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ i kan. N'o kɛra, i wasara. N'o kɛra, ni ko o ko nana, i bɛ s'a kɔrɔ. Wa n'o kɛra, n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ, o tɛ tiɲɛ. Mais n'i ni maa ɲɛnama ma jɛ, n'i ye min sɔrɔ, a bɛ taa baara la, a bɛ taa gulɔ la, a bɛ taa joint na, a bɛ taa furakisɛ la, a bɛ taa cɛnni sira kan. I laban ye fantan de ye. Ni ni maa ɲɛnama ma jɛ, hali furu sira, i tɛ se k'o minɛ o. A fana t'o ɲɛdɔn o, a t'o sira kan, a bɛ dununfɔ ni manamanakow sira kan. O tuma, i jija dɛ, fantanya ye mɔgɔ wolo yɔrɔ, mɔgɔ sigiyɔrɔ ani mɔgɔ jɛɲɔgɔnko. Mais adamaden danbe ani jogo, n'o tilar'i la, i bina. Danbe ni jogo, n badenw, walayi, jogo jugu ni jogo ɲuman, a bɛɛ ka fani ye popili nin ye. N'i yɛrɛ ye faamaba lajɛ, a ka veste dɔw, veste gileki den kelen dɔw kun b'u bolo waati dɔ la, gileki den kelen 60 000, gileki den kelen 60 000. Kulusi tɛ dɛ, gileki den kelen 60 000. U ka dɔnkilidala, amerikɛn dɔnkilidala dɔ tun bɛ yen ko Akon, o ka gileki bɔ kuma fɛ, u tun b'a feere de 60 000 a den kelen. Mais o gileki den kelen 60 000, sabara den kelen 80 000, o bɛ ka don mɔgɔ minnu fɛ, olu laban de ye kasange ye. Bazɛn, bazɛn kelen, bazɛn kelen miliyɔn 1. Bazɛn dɔ bɛ yen, a mɛtiri 3 ye miliyɔn 3 ni kɔ de ye. 3 mètres, 3 millions et quelque. K'o don diɲɛ na yan, danbe ni jogo t'i la, laadiriya t'i la, k'i sa k'i don kasange kɔnɔ, foyi ta. Anw m'a fɔ a kana pari dɛ, a y'a pari, mais a kana ɲinɛ jogo parili kɔ, danbe parili, Ala ye siran parili. Aw la maa ɲuman ni maaba ye mɔgɔ de ye min bɛ siran Ala ɲɛ. Takulaha, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ. A bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ka siran ɲɛ ko ale de y'an da, ka siran ɲɛ ale bɛna an faga, ka siran ɲɛ a bɛna tila k'an ɲininka fana ye mun kɛ. N'a ye su ko k'a don kasange kɔnɔ, an bɛ sɔrɔ ka su ta sa barankari la. Aa, ne ba, i ye mankan kɛ i cɛ la k'a ka payasi man ɲi, k'a ka dɛbɛ man ɲi, ko fɔ makilankura. N'i sara, i bɛ ta barankari de la. A t'o sumaya. Walayi, u b'i ta su ta barankari la, ka n'i da misiri kɛnɛ kan, walima ka n'i da kɛnɛba dɔ kan, ko silamɛw bɛna seli su kan. Ɛɛ, su seli ye makariba ye dɛ. I bɛ adamaden bɛɛ jɔlen u sen fila kunna fɔ su. Su kelen de ye mɔgɔ dalen ye. Walayi, bɛɛ kɛ bɛ k'i jɔ e kunna, e kelen ni bɛɛ ye. Jamakuluba in na sa, o dɔ bɛ k'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'i don jahanama kɔnɔ. Jamakuluba in na, dɔ bɛ k'a ɲini ko Ala k'i kisi. Jamakuluba in na, dɔ bɛ k'a ɲini ko Ala k'i wuli, nin kana k'i salen fiyewu. Jamakuluba in na, dɔ bɛ k'a ɲini ko Ala k'i tɔ ta cɛn ka taa. Nin bɛɛ bɛ jama na yen, bɛɛ jɔ b'i kunna. Wa e bɛ bɛɛ dɔn fana, i bɛ bɛɛ ŋaniya dɔn, mais i tɛ se ka bɛɛ ŋaniya fɔ dɛ. An bɛ seli kunna takibiratu naani, an b'o kɛ su kunna. N'o kɛra, an bɛ su ta kun. Dugu tilebiyanfan fɛ, dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ, kaburu, kaburu don. So laban, o ye kaburu ye. Dugu laban ye kaburu don ye. So ye kɔnɔ laban, kaburu den don. K'o bɛ ban. Walayi, an bɛna su da kaburu kɔrɔya fanfɛla la cɔyi. An bɛ mɔgɔ dɔw jigin dingɛ kɔnɔ, an bɛ sɔrɔ ka su foni ka d'u ma. Kira ko ko mɔgɔ minnu bɛ jigin dingɛ kɔnɔ, a b'a kɛ su somɔgɔw ye. Su somɔgɔw, olu jigin kun dingɛ kɔnɔ, k'a b'o kɔrɔ dɔn wa? Pour que dɔ kana taa fɔ sini ko Yakuba ni Seyidu ni Bakari ye Karimu su don ko k'a sɔrɔ k'a kuma sa, sabu k'u t'a fɛ. A yɛrɛ somɔgɔw k'a don pour que u kana taa fɔ maa si ye bilen ko cɛ kuma sa. O la, a bɛ su somɔgɔw jigin dingɛ kɔnɔ, maa wɛrɛ bɛ fara o kan, mais i b'a ye su somɔgɔw de ka ca kaburu kɔnɔ. Ni cɛkɔrɔba don, i b'a ye a denw ka ca kaburu kɔnɔ. Ni muso don, i b'a ye a cɛlakaw ka ca kaburu kɔnɔ, n'a burankɛw, o n'a ɲɔgɔnnaw. Ko pour que somɔgɔw ninnu kana taa fɔ est ce que k'anw ka cɛkɔrɔba kun sara ko ɲuman, yala aw kun y'a filɛ, a kun sara ko ɲuman wa? Jɔn jɔn y'a don? E karisa ni ka e o fɛn min olu kumana ye, a n'olu ti bɛn ka kɔrɔ ɲinan dɔrɔn, a don a kuma sa, a kun kirilen don de pour que k'o bɔ a la, ko k'a da somɔgɔw ma. Ɔ, ni muso dɔ sa, an bɛ to k'a ye, u bɛ to ka yanni u bɛ to ka fini dɔ kɛ mɔgɔw kunna kaburu dingɛ kɔnɔ k'o fifa. I b'a fɔ funteni gɛnna, i b'a fɔ fɛnyɛko, i b'a fɔ ka su datugu mɔgɔw la. A bɛ to k'o min ye dɛ. Kira ko k'o ti kɛ kunfɛ, a ti bɛn o ka kɛ cɛ la. O bɛ kɛ muso de la. Wa k'a ti bɛn muso bɛɛ la dɛ, a bɛ bɛn muso de la, muso min y'a datugu silamɛya datugu cogo la, a ma sɔn k'a yɛrɛ bila n bɛɛ da ka kɛnɛ ma. N'ale sara ko ka fini don ani walecɛw cɛ, ko muso in y'a datugu, a m'a yɛrɛ yira cɛw la yan. Ɔ, n'a sara bi, a t'a yɛrɛ bolo bilen. A k'a cɛ dɔgɔninw bila dingɛ kɔnɔ, ani cɛlakaw ani burannakaw, a zuma haramu, a y'olu bila dingɛ kɔnɔ, u k'a minɛ k'a da. A ka kasange, yanni a ka fini min kun bɛ k'a meleke, a k'o fini dɔ don ani mɔgɔ tɔw cɛ, mɔgɔw kan'a ye bi a sen da. N'o kɛra sa, u bɛna su da kaburu kɔnɔ ni Ala tɔgɔ ye, bisimilahi don. U bɛ sɔrɔ ka su da a gininkɛrɛ kan, k'a ɲɛsin kaburu kɔrɔfɛ kogo la, ka gabakurunin don a kɛrɛnin kɔrɔ, tara kana yɛlɛma, ka sɔrɔ ka fini bɔ a ɲɛda la, ka sɔrɔ ka gabakuru don a kɔrɔ, a kana bin, ka sɔrɔ ka kaburuden ni kaburuba nɔrɔ ɲɔgɔn na ni berekew ni kalamaw ye, ani birikidenw ni bɔgɔ ye. Walayi, kaburu datugu yɔrɔ, n'o ye kaburuden datugu yɔrɔ, ni kaburu kɔnɔmɔgɔw ko ni biriki don, n'u k'a ye biriki di, u bɛ biriki cɛ ka di, i b'a fɔ maa minnu perese b'a datugu. N'a ko a ye na ni yiribulu dɔ ye, an bɛna yiribulu in fara jiriw kan k'a datugu. Bilayi, n'o ko jiribulu, i bɛ jeunes ye k'u pan ka yiriw minɛ, i b'a fɔ ko u bɛna ni fɛti dɔ de kɛ. N'an ko gɛlɛya, n'u ko ka kaburu datugu, bilayi, i bɛ mɔgɔw ye daba la, poussière bɛ wuli, adamadenw perese tanu ka bɔ a ye joona. Ɛɛ, n badenw, n'u ye kaburu den ni ba nɔrɔ ɲɔgɔn na, u bɛ bɔgɔ jigin kan ka sɔrɔ ka kɛ kɔtini ye. E t'i ye bilen, i ti fɛn ye bilen, fɛn yɛrɛ t'i ye bilen fo ɲuman kɛlen. N'o kɛra sa, u bɛ sɔrɔ ka o kɔ don. Ala kira de ko o yɔrɔ la, sallallahu alaihi wasallam, a ko kaburu don mɔgɔ laban senkan, su dalen gininkɛrɛ la, kaburu don mɔgɔ laban senkan, a tulo bɛ numanfɛ tulo bɛ kaburu don mɔgɔ laban senkan la, o numanfɛ tulo ye. Nginifɛ tulo bɛ mɛlɛkɛw na k'a la, n'o ye wanakiru ni minikiru ye. U bɛ na, u bɛ dugukolo waasi ka na n'u sɔnni n'u gɛlɛw ye. I bɛ banbaatɔ dalen kaburu la, a bɛ kulo ye, a b'a fɔ: ee, aw minnu nana ne bila yan, a kana taa dɛ, mankan dɔ bɛ dingɛ kɔnɔ yan, a y'a tɔ ka k'a ɲɛna yan fɔlɔ. A bɛ mɔgɔ dɔw ta u tɔgɔ ma: ɛɛ, Bɔkari, ɛɛ, Lamini, Karimu, Sedu, a kana taa fɔlɔ dɛ, ni ne yɛrɛ woloden aw, a kana taa fiyewu, ci dɔ bɛ yan fɔlɔ, a y'a tɔ ka k'a ɲɛna. N terikɛ, a bɛ mɔgɔw wele u tɔgɔ ma, k'u wele ka dɛsɛ. Walayi, mɔgɔw bɔtɔ kaburu la o sanga na, hali ni i sen ferekera kaburudo nɔfɔ dɔ la, i bɛ boli ko su kun k'i minɛ. Don dɔ i bɛ janfa mɔgɔw fɛ, walayi. O la, anw b'a fɔ yanni mɔgɔw k'i janfa, o bila i k'Ala minɛ. Ni min sɔnn'i la, o ka o minɛ, o ye mɔgɔ ye. Ni min ban'i la, jɛw kɔ, tiɲɛ ye tiɲɛ de ye. N'o kɛra sisan, a ko mɛlɛkɛ ninnu min na wara kiru ni kiru, k'i wuli k'i sigi, o bɛ sɔrɔ ka ɲininkali daminɛ sa. Aa, n badenw, o don ma nɔgɔ. Wa ma rabbuka, e ma ye jɛni ye, e ka Ala ye jɛni ye, boli sɔnna, e ma ye jɛni ye, kɔmɔ sɔnna, e ma ye jɛni ye. Ala i kɔni ka Ala kɔni tɛ Ala kɔni ye. O kuma ka b'o yɔrɔ la, i binna. U ye an kɔri ko waati min nana ko nɔgɔyara, yanni ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ, n bɛ min ɲini folonakaw fɛ, o ye bɛn de ye, o ye bɛn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n bɛ min ɲini Bagayogola fɛ yan, o y'an ka bɛn ye. Cɛkɔrɔba kun y'an ɲɛmaa ye yan, o bɔra a la, a tɔ b'an yɛrɛ bolo yan. Ni cɛkɔrɔba in ɲɔgɔnna taara ka an ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna to maa maa kɔ, o kɔ ma tiɲɛ. A ye to an ka ɲɔgɔn minɛ, famille Bagayogo, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Yanni an ka kɛ ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ye, an ka ɲɔgɔn minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka makari ɲɔgɔn na. Min bɛ se min na, o k'o kɛ, min tɛ se min na, an kana o bila o la. Wa an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila. An k'a dɔn ko mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka du jɔ ka d'an ma n'an yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka du jɔ ka d'an ma n'an yɛrɛ tɛ. Wa juguw bɛ k'an filɛ ko mada ni salen ko a na kɛ tan. Juguw bɛ k'an filɛ ko cɛkɔrɔba salen ko a na kɛ tan. An k'an jija, cɛkɔrɔba salen a kana kɛ ten. An ka se ka k'an yɛrɛ ye, an ka sabati, an k'an jɔ, an ka limaniya. Saya ma fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba la, a tɛna laban o la. Ayi. Fa dɔw sara ka kɔn an fa ɲɛ. Wa saya bɛ yen fo ka taa s'an yɛrɛ ma k'an bɛɛ ban. O tuma ni nin sara, an ka nin saya di Ala ma, an ka dugawu k'a ye. Hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ maa ye, ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni mago b'an ka dugawu de la, a mago b'an ka sarakati de la, nka a mago tɛ an ɲɛji la, a mago tɛ ɲɛji la, a mago bɛ dugawu de la ani sarakati. Ala kira de y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam, ko su jigin ɲɛnama ye, ko ɲɛnama ka dugawu ni sarakati. O de la an bɛ ka taama in kɛ. Nin taama in ye Ala kama taama de. Ni su yɛrɛ y'an ye bi k'an b'ale nɔfɛ yan bi, ale sababu la yan bi, k'an mɔyɔrɔ jateminɛ, an ye tɔɔrɔ min sɔrɔ sira la ale nɔfɛ k'o ye, a b'a dɔn ko walayi ko silamɛya tɛ fitiriwaleya di. Madani yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan yan, o cɛkɔrɔba bɛ kɛnɛ in kan yan ni Ala ka se de ye. Aw t'a ye, ne t'a ye, fo ni Ala yɛrɛ ye maa min dɛmɛ, nka an tugu a ɲɛ b'an bɛɛ la, a b'an nakun don, a tulo b'an da la. An perese bɛ ka wajuli bila ka ko wɛrɛ kɛ, nka n'i ye sɛgɛ cɛkɔrɔba ye, a b'a fɔ wajuli kana bila fo a dugu jɛ. Parce que a bɛ min ɲɛ ale ye, ani dugu silamɛsu ye, ani diɲɛ silamɛsu bɛɛ ye, ale b'a dɔn. Ale bɛ yɔrɔ min, o de ye tiɲɛ yɔrɔ ye. Anw bɛ yɔrɔ min, o ye temi yɔrɔ de ye, dumunikɛ yɔrɔ, furukɛ yɔrɔ. Anw bɛ yɔrɔ min na, o de ye bɛɛ yɔrɔ ye. Ale bɛ yɔrɔ min, o ye tiɲɛ yɔrɔ de ye. O tuma ni maa min ye tiɲɛ dɔn k'i to, a bɛ lafiya. I bɛ lafiya. A ye to an ka bɛn, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Wa an bɛɛ fari fagalen sigilen filɛ yan ko karamɔgɔ Ali nana hakili jigin cɛkɔrɔba ka saya la kun. Ɔ, an k'a k'o kama sa dɛ. N'an bɔra yan, cɛw ka kɛ laadiri ye u ni musow ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛw ka hinɛ walidenw na, musow waliden de ye. Ɲɛnama ye waati kunkurunin ye, an kana gɛrɛndɛ ka da ɲɔgɔn tɛgɛ, a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Furu ye fɛnba de ye. Wa n'an bɔra yan fana, muso min sigilen filɛ ni disa ye k'i kunkolo suli hinɛ ni makari, n'i bɔra yan, i yɛrɛ k'i cɛ barika ɲini ka dugawu ɲini. I k'i jija ka kɛ furukɛla ɲuman ye, kana kɛ cɛnnikɛla ye. Wa den min bɛ yan, n'o fana tasira sisan, n'an bɔra yan, an ka kɛ dugaden ye, an k'an janto an bangebaaw la, an k'u barika ɲini. Walayi, i ma min k'i fa ye a ɲɛnama, n'a sara, mɔnɛ ni mɔnɛ de y'i ta ye. Ɔ, yanni ka taa o tilan na k'a bɛɛ ta, an seko ye dugawu min ye, an seko ye ɲumanya min ye, an k'o kɛ. Anw fɛ yan, n ye kuma daminɛ yɔrɔ min na, n'o ye banabaatɔ furakɛli ye. Anw fɛ yan, n'i banana, dugu setigi mago t'i la, du setigi mago t'i la. N'i banana, i yɛrɛ woloden b'i ta maɲumanko de la ka yaala n'i ye furako la. Wa n'o dɛsɛra, n'u dɛsɛra furakɛli la fɔlɔ na yan, o bɛ taa Keleya. Ni Keleya dɛsɛra, o bɛ taa Buguni. Ni Buguni dɛsɛra, o bɛ taa Bamakɔ. Bamakɔ bɛ taa dɛsɛ don min, o b'a sɔrɔ wari banna, misiw banna, sagaw banna, baw banna, fɛn tɛ bolo la bilen. N'o kɛra, o tuma denkɛ bɛ sɔrɔ ka segin ni a fa su ye ka bɔ Bamakɔ kɔrɔbilari la ka na so. N'o kɛra, dugu waritigi, nanfigi, cɛnnikɛla min tɛ silamɛ, hinɛ t'a la, makari t'a la, o bɛ sɔrɔ ka denkɛ wele sa. A ko n dɔgɔnin, ko n kɔrɔ, ko cɛkɔrɔba ka banako ma ɲa, ko ci fɔra an ɲɛna. O tuma ko n bɛ fɛ ka 50 000 juru don i la, o tuma n bɛ fɛ ka misi juru don i la, i k'o kɛ ka saraka bɔ kɛ kɔfɛ i na n ta di yan. N'o kɛra, an ka dugu fana nanfigi, o bɛ wuli k'i jɔ ko ka wari ci karisa fo dɛ, k'a ye ɲumanya kɛ, k'a ye misi juru don an na, k'a ye ɲumanya kɛ. Ala kira ko walayi k'a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ tɛ ɲuman ye. Ɲuman ye jumɛn ye? Fariganbaatɔ bɛ Bamakɔ don min, i ye mun kɛ? Foyi. A bɛ Keleya don min, e ye mun kɛ? Foyi. A bɛ Buguni don min, i ye mun kɛ? Foyi. A bɛ dɔgɔtɔrɔso la don min, matɔrɔni fɛ, i ye mun kɛ? Foyi. Farafinfuraw ɲini don, i ye mun kɛ? Foyi. O tuma o tigi salen, n'i nana juru don somɔgɔw la, i bɛ fɛ ka kasara s'u ma. O tuma ka sɔrɔ ka sa bɛɛ kɛ k'o lakali. Ɛ, ko cɛ bɛ nin bɛɛ la, ko ala fa ka saya saraka bɔ, n ko ne de y'a misi d'a ma. A bɛ sɔrɔ ka sa kɛ k'o fɔ. Kira ko k'a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. N'a mago bɛ ɲumanya la, a ye ɲumanya kɛ mɔgɔw ye k'o to dɛsɛ kɔnɔ. Mɛ an kana ɲumanya kɛ mɔgɔ ye a mago salen. A mago salen ɲumanya, o de bɛ kɛ de ka dɔ fara a kan. Mɔgɔ min ye a 400 di yan mɔtɔrɔnin na, cɛkɔrɔba ka bara na, ka 1000 di Keleya, ka 10 000 di Buguni, ka 40 000 di Bamakɔ, aa, ni cɛkɔrɔba tɔɔrɔ o bana na, i bɛ se ka misi juru don o la. O tigilama yɛrɛ bɛ se k'ale misi da ala kama. Mɛ u bɛ misi juru don la k'i curo ka na misi sogo bɛɛ ɲimi ko saraka bɔ, u sigi k'i ka nafolo tiɲɛ, ka sɔrɔ ka san bɛɛ kɛ k'i mankutu tiɲɛ. Wa fo k'i sa sa, i mana ɲuman o ɲuman kɛ diɲɛ na, a bɛ fɔ ko u tun bɛ nin kɛ tan. Wa fo k'i sa, i mana se sɔrɔ, a bɛ f'i ma fo k'i sa, a bɛ f'i denw ma fana. Wa n'a kɛlɛla don o don, u b'a f'i ma ko a ma kɛ ala kama. Ayi. A ma kɛ balimaya kama. Ayi. A ma kɛ sindiya kama. Ayi. O tuma ni Ala sɔnna ko cɛkɔrɔba ye denw sɔrɔ, Tiɲɛ. cɛkɔrɔba denw sera k'a furakɛ u seko la, Ɔhɔ. fo Ala y'a ka ta ye, Tiɲɛ. denw sera k'o sarakaw bɔ u yɛrɛ ye Naam. k'a sɔrɔ ma juru foyi ta, Ɔhɔ. o ye Ala tanu de ye o. Allahu akbar, a tɛ tɛmɛ o kan. N'o tɛ, caman fa bi sa, a b'a sɔrɔ foyi tɛ so kɔnɔ ka dun. Tiɲɛ. N'o kɛra, a b'a kɛ cogo di? A bɛ suko kɛ maɲumako kɔnɔ. Mais alhamdulilah, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. Tiɲɛ. Garisɛgɛ, hali ni miliyari t'an kun, miliyɔn t'an kun, a mana kɛ cogo o cogo, ka se k'an fa ka saraka bɔ kɛ, an bɛ se k'o kɛ. O la, o sera ka kɛ. Tiɲɛ. O la, balimaw nana ka bɔ fan bɛɛ, ka bɔ jamana bɛɛ la ka na. Tiɲɛ. Sinjiw bɛɛ nana, furusira bɛɛ nana. Ɔ, hali n'aw ma se k'olu bɛɛ ta sɔrɔ, anw bɛna an ka juru dafa Naam. fo cɛkɔrɔba k'a dɔn ko a denkɛ Karimu ni cɛ jɛra. Allahu akbar, siga t'a la. Ne sigilen filɛ sigiyɔrɔ min na yan, n kalenna Ala bonya na, Karimu yɛrɛ sigilen bɛ yan nɔ, ne n'a ma kuma ko n bɛ na bi. Ayi. Awara. Ne ma dafɛnsi wele ko n bɛ na. Tiɲɛ. Dafɛnsi sira ɲuman, n ɲinɛna sirako dɔɔnin kɔ, n ye n terikɛ wele, n'o ye Bagayogo ye, n k'a ka ɲa ma ka sira ɲuman don kɔrɔ. Tiɲɛ. O fana Bagayogo in fana, ale ye a den di yan, Tiɲɛ. n'o ye Yuba, Yuba, Yuba Bilajɛ, Yuba. Tiɲɛ. Samake, Samake, a y'a den di yan, Bilajɛ, ko n ka taa n'a ye n ka so. A denmuso, a y'a tɔgɔ da n ka muso la, n'o ye sirimuso tɔgɔma ye, Tiɲɛ. k'a di yan ko n ka taa kalan Allahu akbar. Ala ka diinɛ na. Siga t'a O la. b'an bolo mara la yan, komi aw ta b'an bolo cogo min na. Tiɲɛ. N'a fana ka wele y'an sɔrɔ ci o ci la, an labɛn, mɛ an se ye min ye k'o kɛ. O tuma n y'o Samakɛ de wele, o ka bila n ɲɛ walasa an ka na foli kɛ, ka dugawu kɛ, ka Allahu. Ala wele cɛkɔrɔba ye, Tiɲɛ. ka dugawu kɛ silamɛsu bɛɛ ye, ka dugawu kɛ du ye ani an ka ɲɔgɔn ye. Allahu. O tuma ko waati min dira, o banna. Tiɲɛ. A bɛ ŋaniya siri sisan. An bɛ fara ɲɔgɔn kan, an bɛ bisimilahi rahman rahim fɔ, ka kulu Alahu fɔ siɲɛ 3. Tiɲɛ. An bɛ bisimilahi bila bɛɛ ɲɛfɛ. O ka kɛ hinɛ ani kisi ye cɛkɔrɔba ye. Allahu. O ka kɛ hinɛ ani kisi ye silamɛsu bɛɛ ye. Tiɲɛ. O ka kɛ jidi ani wasa ye fɔlɔna dugu bɛɛ ye ani du in ye ani aw bɛɛ ye. Allahu. O ka kɛ barika fana ye an karamɔgɔ la, n'o ye Asayidi Sharif Usumani Madani Hayidara ye. Haidara. Ale min kɛra sababu ye k'an bila jogo sira kan, Tiɲɛ. k'an bila danbe sira kan, Hayidara. k'an bila waleɲumandɔn sira kan, Hayidara. k'an bila ayiwa sarakati bɔcogo ɲuman sira kan, Hayidara. k'an bila bangebaaw kɔrɔta sira kan. Hayidara. Ale de y'an bila nin sira in kan. Tiɲɛ. Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. Haidara. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amin. Ala k'an n'a kunnaja. Amin. Cɛkɔrɔba, Ala ka hinɛ a la. Amin. Ala ka saya kama lafiya ye Amin. ani silamɛ su bɛɛ. Amin. Ala ka barika don a kɔ la, Amin. k'a denw barika, Amin. k'a denw jidi, Amin. k'a denw kɔlɔsi, Amin. k'a balima bɛɛ kisi. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Salli ala Muhammad. Salim. Kulu Allahu ahadu Allahu samad. Amin. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. قل هو الله أحد الله الصمد. Amin. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. قل هو الله أحد الله الصمد. Amin. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إن صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والكاتب لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربي لك يسر. Ali mama kan dogo ye wa, ale kaba bɛ ma bi ma kan dogo kɔnɔ, ma kan dogo bɛ ma bi dogo ma kolo kasa. Kira dalen bɛ Madinɛ dugu kɔnɔ, Madinɛ dugu bɛ ma bi dugu ma kolo kɔ kan. Ali ma dugu ma kolo ye wa, bajibaw filɛ ni dugu ma kolo kɔ kan.